Sherifla Jabara Suflebo anga folibe auye ka ufo ka walañmando aw mana ke yoro ni kuma ina ko aw ka jamkando saria blon jamkan Sherifla Jabara Nsoka anye lairuta auye abe wati bo ngomi nyewe polisuye unana ninkena ka walasa kana masala anye hakna mi bi ni jembi katane aye anga jamana matoko ala fiu afananke meki sendo ala oye jumae dana ka sabati aw sigidara mo ni lakana mago ni nyogonche police bola gendarme bola garde bola finitigi bebe do okono wala sabasi ka sabati amemunun kalama cheni kelawla anga se ka yidaduke ka kofoluke mimi ga sababu abenya anw yerema kala kana sabati anga dugu kwanana o baraki kelen kono police ke kanga munge amanga munge gendarme bela jene finitigu kanga muneke lakana ta fanfe me umfana manga munge awe nyingale chamanke angelen kanga whatsapp numero bla ni jamu ankele na ka fo ni ala sona police na kene kono wala bi babu amena sigi odeka le thème du jour la police de proximité facteur de promotion de la sécurité intérieure ni nantara ni serain fe ka bi sega ke minye lakana ye jamana kono abisonga sabati lakana sabati li jamana kono ni o temesara do kera ni abika wajibe anka ni jamu kame ambolo ko saria blon akain anga wolilike ola anye Tibla, ministre Maminga Baranya Shinendo, Lakanama Anga Jamana Kono. Le général de brigade Daoud Alit Mohamedine. Anye Tibla, ministre Tola, police Dobe Ambolokoro, Minier, commissaire divisionnaire de police Oumar Damele, commissaire chargé du commissariat de Korofina Nord. Alebe Ambolokoro bi, le commissariat Ngondorendo, Nisijam arrondissement Yassani. Yelamaka do toko la o sixième arrondissement binabi fama ko le commissariat de Korofina Nord ana le commissariat be nyogombolo bi ka sabuke ministre ka temesarawe wala ambe monsieur le commissaire amba foka waliñmando ministre tola ale beya hanna soro police do wala ni ala sona ni awu anabo kumban chaman kono ka sabuke ni awu lela chen chamana ka fo ni ala sona obina kene kono bi wo sona kana kasabuke wati na achogoye o folini warimando ambo ke ministre la hakaja ka se police directeur général ma le contrôleur l'inspecteur général Suleiman Traoré directeur général de la police nationale amu bela jenefo ninkenenka wala soni ananga mawolele amena do anga babu kono mimi ka sababu nyingali mu ombolo anu jabi bi bolen ko ala ana do aw nyera sigera mo kanga munke mais avant jote jumana mais police ke fananga ka munge jaram ke kanga munge amanga munwananke wala sa benga sabati basiki ka sabati anga jamana kono babu be ode kabe ne ala sona on famel chama soro akono inshallah. Monsieur le commissaire divisionnaire de police ami foki walañ mando ka keni anga la nyunu ye ka se ministre sola isugandira kana iyo minge kana isigi ka on kono kana wati bayin beke wala sa ka jamana don kono foni yo minga ami foki walañ mando il y a au détail. Albi ministre Togola, police direction générale Togola, on a foulé be malien don Beladjele, on a foulé be Sherifla télé personnel Beladjele. Ajaranye, bi ka kene anga watile mi ye babu abena bolminga wala sa ka sigidara mogo ni fenituku gera nyona au ka kuma kauna akoko police de proximité. Ni anye ale taka laje bi ama kuma me yoro chamana mais ibse ka mfo anyana ni ko inga minye police de proximité aywa awonti awni baraji ni temu gelani on la police ou fanfé parce que à wakati chamambo police yele donte finitigi yele bela jelen fanfé anya ye ka fo gelya do bara kono ani population ka barala c'est pourquoi jamana nyemgo nous charger la sécurité là de façon particulière wani ni ka fo anga barastra kurata anga tableau kurata anga hakilna kurata mu meseka to ani population meseka je ka baraka nyon fait mais jani nga do police de proximité détaillé la folo pour qu'il ka fa mon fikata à l'origine police de proximité re fenjme ambaye ka fo c'est que lu ba ira ka fo ko police de proximité adam la Angleterre à l'époque koloshi tu ira ka fo galea donimbe au police ka résultat sur la terrain au sababu famba une population toute est barake donc au lieu à stratégie de blanc en place nous lui avons fait community policing ayera ka fo depuis nous au damne là à grenouillon damne là
u ni population cɛ a kɛra sababu ye ka caman bɔ u ka niveau de criminalité la ye donc an y'a ye a ɲana Angleterre tubabuw fana y'a ta français olu y'a essayer ka appliquer u fana fɛ mais olu t'a tɔgɔ kɛ police de proximité a police de proximité tɔgɔ wɛrɛ b'a la n'i taara Canada olu b'a fɔ ko police communautaire mais n'i y'a a fɛn fɛn ta i b'a ye jɔsen damadɔninw b'u kɔrɔ mun na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye gɛrɛ ɲɔgɔnna population a n'a ka policier ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni gɛrɛ ɲɔgɔnna ma kɛ a ka gɛlɛn a ka ɲɔgɔn hakilinata dɔn ni gɛrɛ ɲɔgɔn ma kɛ a ka gɛlɛn aw ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni gɛrɛ ɲɔgɔnna nana o fana ma bɔ a la fɛn koloba wɛrɛ bɛ yen mun ka gɛlɛn a la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye danaya maintenir ni aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an b'a ye k'a fɔ polisi sigilamɔgɔw finitigiw de façon générale olu de ni population gɛrɛlen don ɲɔgɔn na surtout a polisilamɔgɔw ani gendarmew olu ni population gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ o gɛrɛ ɲɔgɔnna kɔnɔ ko caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ a bɛ se ka na ni danaya tiɲɛ ni danaya dun tiɲɛna e ni kan ka baara kɛ mɔgɔ min ye e kan ka mɔgɔ min lakana ni danaya t'i n'o ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'u ka baara kɛ cogo di c'est pourquoi a yira k'a fɔ foyi tɛ se ka ɲa f'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn hakilinata dɔn ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka danaya da an ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ an ka problème misɛnnin caman bɛ yen ala barika la an bɛ se ka solution sɔrɔ a la donc i mana police de proximité ta tɔgɔ o tɔgɔ la i b'a ye nin jɔsi damadɔ ye nin bɛɛ b'a kɔrɔ an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka danaya da an ni ɲɔgɔn cɛ ka danaya développer an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn kungo ɲɛnabɔ donc police de proximité dɔ wɛrɛ hakilina kura de don parce que caman na y'a fɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ police kura de bɛna créer k'o tɔgɔ kɛ police de proximité ou bien police so kura k'o tɔgɔ kɛ police de proximité o tɛ n'a fɔra police de proximité baara cogo kura don hakilina kura de don mun b'a to polisi b'a baara cogo yɛlɛma ka taa population fan fɛ ani population ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ani population ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani population ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que population lafiya o de ye police de proximité nin diyara n ye kojugu bi an ye a tariku yɛrɛ faamu a nacogo faamu ala ni aw sababu la bi o la kumaɲɔgɔnya ninnu n dalen b'a la k'a fɔ hali nin kɛnɛ in bɛ se ka don a kɔnɔna na n'an ye faamuyali k'a la n'an ye jateminɛ wɛrɛ kɛ aw b'a fɔ ko sécurité publique min ye bɛ se ka kɛ i n'a fɔ foroba lakana an ma se ka ko in faamu tɛ kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye o ka sécurité publique ayiwa n'i ye sécurité publique ta e yɛrɛ y'a fɔ ka ban foroba lakana don sécurité publique tɛ dɔwɛrɛ ye o fɛɛrɛ ka se ka kɛ bɛn lafiya o min bɛ dugu kɔnɔ o ka se ka maintenir an b'a fɔ ma o ye ordre public ye ani lakana se ka sabati jamana kɔnɔ n'i ye ordre public yɛrɛ ta a bɛ fɛn damadɔ ko fɔ a dɔ ye jumɛn ye a dɔ ye mɔgɔw ka se ka bɔ u ka so ka taa u ka ci kɛ ka segin ka na u ka so hɛrɛ ni lafiya kɔnɔ o ye ordre public dɔ ye ordre public dɔ fana ye jumɛn ye mɔgɔw ka se k'u ka hakɛ kɛ k'u ka hakɛ ɲini a ka kɛ sariya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye mɔgɔ dɔ ma n'i y'a ye yɔrɔ dɔw la sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka wuluwuluji a bɛ bɔ a bɛ taa tiɲɛni kɛ dɔw ka yɔrɔ la a soso a limɔgɔ a n'a kasa o ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye bon n'o o tora ten ni fɛɛrɛ ma k'a la a bɛ se ka na ni futinɛ ye yɔrɔ la mɔgɔ ma sigi ni futinɛ min ye ou bien mɔgɔ ka laɲini tɛ futinɛ min ye donc o dɔ ye ordre public ye ordre public dɔ wɛrɛ fana ye jumɛn ye ne bɛ taa n ka baara kɛ tile fɛ n bɛ na n da n ka so su fɛ n sɛgɛnnen don n bɛ fɛ ka sunɔgɔ parce que n bɛ taa baara kɛ su fɛ sɔgɔma denmisɛnnin dɔw bɛ sigida la ou bien mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigida la i bɛ taa sɔrɔ an ka baara kɛcogo wagatiw tɛ kelen ye olu bɛn'u sigi ka misiki lamɛn misiki mankan bɛ se ka ne tɔɔrɔ u ka hakɛ k'u ka misiki lamɛn mais ne fana ka hakɛ n ka se ka n ka sunɔgɔ sɔrɔ a wagati kɔnɔ donc bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ lafiya kɔnɔ fɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ maa ma don maa gasi la a bɛ fɔ o de ma sécurité publique o sécurité publique in o koloba ye ordre public ye ani sécurité ye a diyara n ye ni an tora aw ka kumakan minɛnw kɔnɔ kuma bɛɛ an bɛ a mɛn aw la kuma caman na ko police administrative tout à fait o police administrative police judiciaire an ye dɔɔni fɔ o la ka tɛmɛ an kɛlen ka garde à vue ni ko fɛn caman caman fɔ u y'o kuma fɔ an an ye faamuyali sɔrɔ o la ni an ye lasɔrɔ bi fana an b'a fɛ k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko police administrative ale fana ye jumɛn ye an ye ordre public ni fɛnw faamu ayiwa police administrative tɛ dɔwɛrɛ ye o ye polisi ka baara fanba belebele ye caman bɛ yen u bɛ mun dɔn polisi baara la o de ye police judiciaire ye o ye ni tiɲɛni kɛra polisi kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ pour que sariya ka se ka lakilen a lakilen cogo la caman b'o de dɔn mais anw yɛrɛ ka baara fanba surtout sécurité publique yɛrɛ fanba o ye police administrative ye o ye fɛɛrɛ mun ni polisiw b'a tigɛ janni tiɲɛni ka kɛ pour que mɔgɔw tiɲɛni kana kɛ mɔgɔw ka se ka to lafiya kɔnɔ n bɛ misali damadɔni d'i ma n'i ye Bamakɔ circulation lajɛ bi carrefour dɔw bɛ yen n'i ye polisi bɔ yen
a bɛ gɛlɛya k'a sababu kɛ a carrefour fréquenté don kosɛbɛ k'a sababu kɛ bɛɛ pressé don ni mɔgɔ tɛ yen ni polisi tɛ yen i b'a ye bɛɛ bɛ n'i jɔ k'i nun turu ɲɔgɔn na finalement maa si tɛ taa a bɛ se ka kɛ banabagatɔ bɛ jama na a bɛ fɛ ka taa ka dɔgɔtɔrɔso a tɛ se ka taa parce que yɔrɔ bloquélen don n'a yɛrɛ tora ten mɔgɔw bɛ futini ɲɔgɔn na f'u bolo bɛ se ɲɔgɔn ma polisi bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ ka polisi jɔ o sirakun na pour que mɔgɔw ka se ka taa rapidement ka se k'u mako la o mesure ninnu a bɛ fɔ olu ma ko police administrative fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ni polisi b'a ta k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma na pour que gɛlɛya kana na pour que population ka se k'a ka lafiya sɔrɔ k'a ka ci kɛ lafiya kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma na a bɛ fɔ o de ma police administrative o police administrative dɔwɛrɛ fana ye patrouille min bɛ kɛ sɔgɔma tilegan fɛ ani sufɛ caman bɛ kɔrɔ d'a ma a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ye ni tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen ni ŋaniya b'u la n'u bɛ fɛ ka taa tiɲɛni kɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ attention polisiw bɛ dugu la n'an m'an cogo dɔn n'an ye tiɲɛni kɛ u bɛ se k'an daraki et k'an bila sariya ka bolo kan donc le fait que polisi bɛ ye a b'a to caman bɛ yen u bɛ sirakan boli sariyaw labato caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni ko b'u kɔnɔ ka mɔgɔw ka sakiw porotu la k'u ka téléphone minɛ la ou ka mɔgɔw agresser n'u y'a ye polisi bɛ dugu kɔnɔ u bɛ sabali ou bien u bɛ siran u b'a ko ninnu dabila donc o mesure minnu n'olu bɛ ta fɛɛrɛ minnu n'a bɛ ta avant k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ u bɛ fɔ o de ma police administrative donc o ye polisi baara yɛrɛ fanba belebele ye c'est ni tiɲɛni bɛɛ kɛra o de kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka don polisi ka baara tɔ kelen fan n'o ye police judiciaire ye. ne diyara n ye kosɛbɛ an ye faamuyali caman sɔrɔ n na i ye fɛn o fɛn ɲɛfɔ ne ni lajɛbagaw kɔni alihamudulila bi an bɛ se k'o ɲɛfɔ maa wɛrɛ ye o ye jamukan in tɔnɔma yɔrɔba dɔ ye mais hali n'a sɔrɔ i kun ye a fɔ kosɛbɛ i y'a dɔɔnin fɔ a la an b'a fɛ k'a dɔn n'a fɔra bi ko police de proximité a sigilen bɛ ngolomaba jumɛnw kan n'olu bɔra a kɔrɔ dɔrɔn a bɛ bi. ayiwa n'i ko police de proximité goloma 6 b'a la tubabukan na an b'a fɔ o ma ko la règle de 3P ani la règle de 3R 3P ye jumɛn ye a P fɔlɔ ye o ye proximité o ye gɛrɛ ɲɔgɔnna ye n'an ko an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra dɔ ka bɔ sigida dɔ la ka kilomètre 10 kilomètre 10 tagama pour ka se polisiso la a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye donc proximité laɲini fɔlɔ-fɔlɔ polisiw ka se ka gɛrɛ population ni mako mɔgɔw bɛ polisi la u kana se ka effort ba kɛ ka se ka se polisiw fan fɛ c'est pourquoi n'i y'a ye an ka jamana marabagaw u bɛ ka effort caman kɛ polisiso jɔli la jama bɛ fan o fan besoin bɛ fan o fan pour que polisi finitigilamɔgɔw de façon générale u ka se ka gɛrɛ mɔgɔw la ni mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ o fɔlɔ-fɔlɔ o ye proximité ye mais gɛrɛ ɲɔgɔnna dɔrɔn tɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na mais aw ka jan ɲɔgɔn na kuma na cogo don parce que n'aw hakilinaw tɛ kelen n'aw baarakɛcogow tɛ kelen n'aw ka kunkilennaw tɛ kelen hali n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na nafa tɛ k'a la donc non seulement aw kan ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais o dɔrɔn tɛ aw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na en même temps aw kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o P filanan an b'a fɔ o de ma ko partenariat o ye k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye ka hakilinaw ta hakilina minnu n'o bɛ na ni lafiya ye sigida kɔnɔ donc n'i ko police de proximité i bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔ i bɛ bolo di ɲɔgɔn ma fɔ n'i ye bolo di ɲɔgɔn ma fɔ généralement an y'a fɔ cogo min police administrative la bolo bɛ di ɲɔgɔn ma de pour que tiɲɛni kana na fɛn fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ pour que tiɲɛni kana na an b'a fɔ o de ma prévention pour que o prévention bɛ se ka kɛ donc n'i ye police de proximité jɔsen 3 fɔlɔ ta a fɔlɔ o gɛrɛ ɲɔgɔn na ye a filanan o ye an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a sabanan an ka jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ mun n'a bɛ na ni lafiya ye sigida kɔnɔ fɛɛrɛ mun n'a b'a to tiɲɛnikɛlaw tɛ na tiɲɛni don mɔgɔw kun sigida kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko prévention donc an bɛ proximité ta ka partenariat ta ka prévention ta mais a mana kɛ cogo o cogo an mana gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo o cogo an mana jɛ ka baara kɛ an mana précaution ta cogo o cogo dɔw bɛ yen olu bɛ se ka bɔ sariya ni san cɛ ka sariya sɔsɔ ni sariya sɔsɔra a bɛ kɛ cogo di fo ka sariya lakilen tɛ n'aw bɛ jɛ ka baara kɛ ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan a b'a kɛ cogo di aw bɛ miirina de ta ka se ka gɛlɛya in ta ka wuli ka bɔ mɔgɔw kan donc aw bɛ fɛɛrɛ min tigɛ ka se ka gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan notamment lakana fan fɛ o stratégie minnu bɛ ta ka se k'o ɲɛnabɔ a bɛ f'o ma de ko la règle des 3R ani résolution des problèmes 3R o R fɔlɔ de ye résolution des problèmes ye gɛlɛya mun bɛ yen o ka se ka ta k'o bɔ mɔgɔw kan donc n'o bɔra mɔgɔw kan a ka ca Ala fɛ lafiya bɛ segin a cogo kɔrɔ la mais an b'a ye k'a fɔ fana o dɔrɔn tɛ
parce que n'i ko policier n'i ko finitigi de façon générale i ko population i ko état anw bɛ maa de ka baara la an bɛ état de ka baara la an bɛ population de ka baara la donc normalement ni ko fana kɛra i kan ka se ka wuli ka se état ma i kan ka se ka wuli ka se population ma k'a dɔn k'a fɔ o population e b'o de ka baara la o de ka impôt n'a ka taxe de bɛ kɛ k'e sara wajibi dɔrɔn ni wagati dɔw sera i ka se o population ma pour que ka ɲɛfɔli kɛ population ye a ka se k'a fɔ baara in taabolo jumɛn de don gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ résultat jumɛn sɔrɔla a kɔnɔ donc o mun y'o ye an b'a fɔ de ma ko redevabilité maaw ka hakɛ fɛnɛ b'an fan fɛ parce que an ye représentant de l'état ye u bɛ moyen dɔw di an ma an kan k'o justifier c'est pourquoi le plus souvent i b'a ye ni gɛlɛya dɔw bɛ yen communiqué bɛ kɛ pour que ka se ka population informer parce que o population fɛnɛ ka hakɛ de n'i ko proximité n'i ko an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko danaya f'an ka kuma de n'an ma kuma ni ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn hakilina dɔn n'an ma kuma ni ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn faamu donc o communication mun bɛ yen o bɛ redevabilité kɔnɔ information o ye redevabilité dɔ ye redevabilité dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ fana ko polisilamɔgɔw moyen dɔ de bɛ d'aw ma aw ka baara kɛ n'a ye moyen min bɛ d'e ma e ta tɛ dɛ e ta tɛ a bɛ d'i ma de i ka faso baara de kɛ n'a ye n'a fɔra ko essence dira ma a ka kɛ polisi mobili kɔnɔ ne taara k'i ka mobili personnel kɔnɔ i ma i ka kɛta kɛ dɛ donc o fɛnɛ la moyen min bɛ d'i ma o redevabilité la i kan ka n'i sigi jama ɲɛfɛ k'a ɲɛfɔ jama ye mun dira ma a filɛ nin ye a kɛra cogo min a filɛ nin ye a ka hakɛ tɛ n fan fɛ o bɛɛ de bɛ na ni danaya sinsin ye population ni polisi ni ɲɔgɔn cɛ a redevabilité fana i bɛ baara la i ye polisi ye tiɲɛ mais i tɛ sariya sanfɛ dɛ n'i ye sariya sɔsɔ a bɛ kɛ cogo di mun bɛ da tɔw kan o bɛ da i yɛrɛ kan dɛ parce que maa si tɛ sariya sanfɛ an bɛɛ ye sariya tigilamɔgɔw ye donc o redevabilité o fana ye jɔsen belebele police de proximité kɔnɔ a jɔsen laban n'an b'a fɔ o ma ko respect des droits de l'homme o fana ye jɔsi bakuruba dɔ ye parce que buna hadamaden k'a sabu kɛ i ye buna hadamaden dɔrɔn i ka hakɛ bɛ yen maa si tɛ se k'o daraki o hakɛ dɔ ye n bɛ balo ni hadamaden maa tɛ se ka nin bɔ n na n ye karisa ka jɔn ye n ye karisa ka muso ye n ye karisa den ye n ye karisa cɛ o t'o la n ye buna hadamaden dɔrɔn n kɛra américain ye o n kɛra malien ye o n kɛra japonais ye o t'o la i ye hadamaden o droit b'i bolo o droit dɔ wɛrɛ fana ye jumɛn ye o ye n ka se ka to ka taa école la ni kalan nege bɛ na a dɔ wɛrɛ ye ni bana sira fana la état ka se ka condition réuni pour que mɔgɔw ka se ka taa dɔgɔtɔrɔsow fana la état ka condition réuni pour que mɔgɔw ka se ka balo sigida la sigida mun ni lakana bɛ yen donc o droit minnu fana bɛ yen polisi kan ka veiller o droit fana de kan surtout vis-à-vis des populations pour que maa si kana maa si ka o droit fondamental ninnu daraki ka bɔ yen donc nin ye jɔsen wɔɔrɔ de ye jɔsen wɔɔrɔ min ni a sabatira ni taabolo kɛra a fɛ a kɛcogo la an b'a ye k'a fɔ police de proximité bɛ ɲ'an bolo an ka laɲini ye mun ye n'o ye ka caman bɔ sécurité la an b'o laɲini sɔrɔ a diyara n ye nin kɔni fɔlen ninnu ye wasabɔ a fɔra cogo min na an ma se k'a la fewu n'a fɔra ko a baara kɛ n'a ye tiɲɛ kan tan foyi tɛ a la ni lafiya tɛ mais n'an ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ sisan an b'a fɛ k'a jɔyɔrɔ dɔ lakana baliya sabatili la an ka jamana kɔnɔ ni an ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ i da sera ma k'a fɔ k'a bɛ an ka jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ fana y'a essayer k'a bila sen kan walasa danaya in ka se ka to anw ni ɲɔgɔn cɛ mais bi ni an y'a lajɛ ka bɔ a daminɛ waati fo ka se sisan ma an bɛ se ka mun nafa sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ se ka porte jumɛn sɔrɔ ni yɛrɛ partenaire in kɔnɔ ni bi n'an bɛ se ka an sɔnni sigi a kan k'a fɔ ni Ala sɔnna sini a bɛ ɲa ka tɛmɛ nin kan. Ayiwa ni ye police de proximité na a nafa tɛ se ka fɔ ka ban n bɛ misali damadɔni dɔrɔn d'i ma n'i ye sigida dɔ ta an ka sigida kɛ ko maa mun b'o sigida la a ka kɛ maa 5000 lakana so mun bɛ yen ni a mɔgɔ cayara i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 mɔgɔ 80 n'a cayara kojugu mɔgɔ 100 n'a fɔra mɔgɔ 80 ou mɔgɔ 100 ka mɔgɔ 1000 ka hakɛ ɲini sécurité kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ a bɛ nɔgɔya cogo di ni o mɔgɔ 5000 mɔgɔ 6000 bɛɛ y'a faamu k'ale yɛrɛ ye polisi dɔ ye ni ko n k'a ye polisi dɔ ye an ka sabali an k'a lamɛn polisi dɔ don hakilina la n m'a fɔ u ka mɔgɔ minɛ ka datugu n m'a fɔ u ka mɔgɔ minɛ k'a fɔ u bɛ taa n'a ye tribunal la mais n'i y'a dɔn k'a fɔ ko polisi minnu bɛ yen u bɛ baara kɛ ne ye polisi minnu bɛ yen ne dɔw don polisi minnu bɛ yen ne kan k'u ka dɛmɛ u ka baara la donc ni n ye fɛn ye fɛn min ye sigana ko ye n ye fɛn min
fɛn mun n'a bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la ne k'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ civil c'est vrai mais ne fɛnɛ damana policier parce que ne ni policier kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara in kɛ hakilina kɔnɔ an y'a ye fili donna a baara dɔw kɔnɔ parce que dɔw ye brigade dɔw sigi un moment dantɛmɛ wale yera a la o dantɛmɛ wale ko tɛ a fɔra partenariat surtout an ka information partager ani ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ a maaw bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ dɔ den de don dɔ kɔrɔw don dɔ fa don dɔ baw don dɔw sigiɲɔgɔn don a mana kɛ ko bɛɛ k'i sigiɲɔgɔn lajɛ ko bɛɛ k'i ka sigida kɔlɔsi i mana sigi na ko ye fɛn o fɛn la k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ hali n'i ye tiɲɛni kɛ fo n'i ma sigi i ka sigida kɔnɔna so n'i sigila i ka sigida la polisiw bɛ n'i nɔfɛ k'i minɛ ka taa ni a sariya bɛ tilen donc c'est pourquoi c'est important polisi cayara cogo cogo ni population ma jɛ ka fara polisi kan an bɛ lafiya mun ɲini sécurité ko la an bɛna se k'o sɔrɔ sécurité ko la polisi b'a se kɛ c'est vrai mais o se dɔrɔn tɛ wasa kɛ an y'a ye k'a fɔ ni population ta farala polisi kan an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka kɛ kelen ye o bɛ taa ala fɛ an bɛ mun ɲini an b'a sɔrɔ mais n bɛ segin a kan ni n ko bɛɛ ka kɛ polisi ye n m'a fɔ maaw ka polisiya farida n m'a fɔ u ka tenue ta n m'a fɔ u ka taa mɔgɔw minɛ k'a fɔ diyagoya u bɛ taa n'a ye polisi so la u bɛ taa n'a ye kiiriso la non kɛ polisi ye i k'a faamu k'a fɔ e ye polisi dɔ ye i ni polisiw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i kan ka information di polisiw ma pour que polisiw ka se ka lafiya sɔrɔ ka baara kɔnɔ e yɛrɛ mun ye population ye e fana ka se ka sigi i ka sigida la hɛrɛ ni baden kɔnɔ o de ko de don. Ni diyara n ye kojugu Kɔnpɔli la an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn mais ni an ye nin jateminɛ anw ye faamuyali min sɔrɔla bi an minnu ye population ye anw jɔyɔrɔ n'an ka hakɛ jumɛn bɛ ko in kɔnɔ n'o dɔnna bi n'a bɛ kɛ sababu ye ni ala sɔnna don nataw la n'an tun bɛ kɔfɛ an n'a minɛ sɛbɛ la dɔrɔn ye obligation de population. N y'a fɔ n'i ye police de proximité ta an ye redevabilité ko kuma fɔ population ka hakɛ o dɔ ye ka kibaruya sɔrɔ sécurité ko kan gɛlɛya jumɛn bɛ yen mun de bɛ yen mun de b'a to jaabi tɛ ka sɔrɔ ou bien mun de b'a to jaabi bɛ ka sɔrɔ an bɛ se ka mun de kɛ pour que jaabi ka sɔrɔ o ye population ka hakɛ dɔ ye an y'a fɔ an ye droit de l'homme ko kuma fɔ wajibi de don pour un état ka sigida di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se ka sigi sigida la lakana bɛ sigida mun o fana ye population ka hakɛ dɔ ye mais police de proximité hakɛ ko b'a la mais i ta fana b'a la i kan ka mun kɛ ka fara kan parce que an y'a ye k'a fɔ polisiw mana baara kɛ cogo cogo ni population m'a dɛmɛ ka ca ala fɛ baara bɛ gɛlɛya bolo donc hakɛ belebele mun bɛ population kan o ye u k'a faamu polisi ye olu dɔ ye polisi in bɛ yen olu de kama polisi in tɛ se ka foyi kɛ ni olu population m'a dɛmɛ a ka se ka mun résultat sɔrɔ n'u farala polisi kan u b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ lakana mun ɲini dugu kɔnɔ o lakana bɛ sabati ka sɔrɔ a ma kɛ ni koba yɛrɛ ye donc c'est pourquoi c'est important population non seulement polisi ka informer polisi ka associer sécurité la police de proximité yɛrɛ belebeleba o ye waati caman kɛra a bɛ kan kɔnɔ k'a fɔ ko n'a fɔra sécurité dɔrɔn polisi dɔrɔn de ka ko don i b'a ye caman yɛrɛ bɛ kari kɔnɔnaw la ni ko bɛ kɛ u b'a fɔ n ka sira t'a la n'i ka sira ma k'a la karisa de ta tiɲɛna bi mais sini ni gɛlɛya kun sennen ma don i sigiɲɔgɔnw fana k'a fɔ k'u ka sira t'a la a bɛ ɲɛnabɔ cogo di mais par contre n'i y'a ɲɛfɔ polisi depuis ni sigiɲɔgɔn dɔ in t'a la polisi ka fɛɛrɛ kɛ k'o latigɛ i b'a ye k'a fɔ e yɛrɛ mun n'a tun kun kan ka se e ma a tɛ se e ma tuguni c'est pourquoi c'est très important an bɛɛ ka jɛ k'a faamu an bɛɛ ka hakɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ ka lafiya de bɛ police de proximité in kɔnɔ. A diyara n ye Kɔnpɔli mais bi ni an taara an ka lakanaso fɛn o fɛn na n'an ye brigade gendarmerie ta ka lajɛ bi les BT de gendarmerie n'an y'u lajɛ ka commissariat de sécurité lajɛ bi ha ka diya ka se poste yɛrɛ ma poste de police ma an b'a ye k'a fɔ u kɛn bɛ ka numéro vert dɔw sɛbɛn ɔ numéro vert ninnu 80 0011 15 80 0011 14 80 00 12 01 80 00 11 25 o caman sɛbɛnlen bɛ o yɔrɔ ninnu na alors mun de kama o numéro ninnu sɛbɛnna ye. Ayiwa numéro vert ninnu nafa a ka ca mais n bɛ n da don a nafa belebele fila la pour que komi wagati ko don a nafa belebele fɔlɔ ye jumɛn ye imagine e bɛ sigida dɔ la polisiso bɛ à 10 km ni tiɲɛni bɛ ka kɛ ka sigida la ne kan ka moto ta ou bien ka mobili ta ka taa ɲɛfɔ polisiw ye polisiw ka labɛn sabati ka segin ka na n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ degun bɛ juguya dɛ
mais ne bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ka polisikɛ wele polisikɛ ka na rapidement i bɛ économie de temps kɛ i b'a ye n'a sɔrɔ i kan ka miniti 15 de kɛ ka taa i bɛ taa sɔrɔ miniti 5 polisikɛ bɛ se ka na ci ɲɛnabɔ o y'a nafa dɔ ye a nafa fɔlɔ-fɔlɔ o ye teliya polisi bɛ jaabi mun di question sécuritaire kan polisi bɛ jaabi mun di gɛlɛya mun bɛ population kan donc o y'a nafa belebele fɔlɔ ye a nafa filanan ye jumɛn ye an b'a ye k'a fɔ caman fana bɛ yen a ka d'u ye ka baara kɛ ni finitigilamɔgɔw ye mais o bɛ siran u b'a fɔ ko ni y'a fɔ n bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ a kɔnɔ sigiɲɔgɔnw n'a fɔ n ye nafi ye n'o n'a fɔ n ye jahili ye dɔw b'a fɔ ko n ye folisiw ka naami ye mais dɔw fana bɛ siran u b'a fɔ ko ni y'a kɛ a bɛ se ka segin cɛ ni mun dénoncer a bɛ se ka na gɛlɛya se ma pour que o bɛɛ ka bɔ a kɔnɔ ni a ka di ye i bɛ se ka t'i jɔ f'i ka ɲɛgɛn kɔnɔ ka téléphone ta ka polisi wele i kan ka information di e ka hakɛ ye mun ye k'a di polisiw ma pour que ka information d'u ma u ka se ka rapidement disposition ta ka na tiɲɛni in bali i bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ i ma lakodɔn k'a sɔrɔ i tɛna gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna na donc hali n'an y'a ta nin fɛn belebeleba fila ma i b'a ye k'a fɔ numéro bɛɛ a nafa ti ban a faamuna kɔnpɔl ka kɛɲɛ ni waati cogoya ye an ka waati kunfɔlɔ nɔgɔyara an bolo ka ban mais teliyara an b'a fɛ ka min dɔn o de ye ni an ye numéro vert ninnu ta an kɛ tɔla ka jɛmukan in labɛn an y'i ka nali kofɔ a bɛ waati caman bɔ ala y'a latigɛ bi min ye nin kunnafoni ninnu ye numéro vertw bɛ yen an caman bɛ yen an y'a durusi an kun na hali ni téléphone t'an bolo an kɔni bɛ se k'a dɔ dɔ ka téléphone kɔnɔ ko ni an ye kunnafoniw di a ma k'a fɔ nin situation in bɛ tan nin bɛ ka kɛ an y'a mɛn ko nin tɛ bɛn mɛ nin bɛ ka kɛ yan ko a bɛ fɔ ko an y'a mɛn ko mais an tɛ polisiw ka jaabi de ye an t'a ye fiyewu u ye action kɛ u ye foyi foyi kɛ an bɛ kunnafoni di donc finalement k'a bɛ ka mɔgɔw fari faga kunnafoni dili la pratiquement parce que ko a dili n'a dibala bɛɛ ye kelen e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan. ayiwa an bɛ se ka mun fɔ o de ye ka maaw hakili sigi k'a yira k'a fɔ a kana k'u kɔnɔ ko fɛn tɛ ka kɛ ma bɔ a kalama ani fɛn ma kɛ olu tɛ kelen ye vous savez ni kunnafoni dira fɛn fɛn ye polisi ka comportement ye ni a dagalen tɛ ni kunnafoni dira mission de bɛ wuli ka taa a sɛgɛsɛgɛ parce que f'an ka fɛn dɔw fana faamu dɔw bɛ fɔ olu bɛɛ tɛ ko sabatilen bɔ donc fo ka sɛgɛsɛgɛli k'a la fɔlɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra la k'a ye k'a fɔ ko fɛn minnu fɛn cɛjugu don a ti bɛn sariya kɔnɔ polisi bɛ yen polisi direction yɛrɛ kɔnɔ service dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko inspection de la police nationale o bɛ yen u ka baara ye ka polisi tɔw ka baara kɔlɔsi est ce que baara bɛ ka k'a kɛcogo la est ce que baara bɛ ka kɛ sariya kɔnɔ n'a yira k'a fɔ ko polisi ka baara tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ sanction bɛ ta i kama peut être a sanction tɛ fɔ jama k'a mɛn mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tinitigi bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ sanction in bɛ yen a sanction dɔw bɛ se ka kɛ jumɛn ye i bɛ se k'i wele ka kangari da i ye k'a f'i ɲɛna karisa i bɛ nin kɛwale min na kɛwale ɲuman tɛ polisi jogo tɛ a dabila o y'a dɔ ye a dɔ wɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka fɔ a komi e tɛ k'a kɛ ka ɲa sisan e tɛ taa so e bɛ to polisi so kɔnɔ i bɛ baara kɛ polisi kɔnɔ tile damadɔni k'a sɔrɔ e ma taa so tɔw kɔni bɛ taa lafiya mais e bɛ to la i bɛ baara kɛ a bɛ f'o ma ko arrêt simple olu dɔw fana bɛ yen mais maaw tɛ mun yɛrɛ dɔn c'est que polisi yɛrɛ ka kaso bɛ yen an polisi dama n'i ye kojugu kɛ i ka ɲɛmaaya bɛ se k'i minɛ k'i bila ka taa kaso la mais o tɛ kaso bunba yɛrɛ ye o ye polisi yɛrɛ ka kaso ye n'i bɛ o kaso kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la dɛ parce que non seulement i tɛ taa so i na kalan kɛ wajibi i ye fɛn minnu kɛ n'a dɔnna k'a fɔ ko sariya tɛ hakili jigin bɛ k'i kun k'i former k'a yira k'a yira karisa i bɛ mun kɛ la ko ɲuman tɛ donc o kaso fana bɛ yen mais n'i ye nin sanction fɛn fɛn ta i b'a ye k'a fɔ a bɛ don polisikɛ yɛrɛ ka dossier la parce que a bɛ don i ka dossier la a san ni e san o san polisi bɛɛ bɛ noter ni e kan ka noter ou bien n'e kan ka passer n'i ma note ɲuman sɔrɔ i tɛ passer dɛ i fadenw bɛ taa k'i to donc o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ y'a la mais pour vous dire que a ko bɛ polisi ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bolo sɛbɛ la a dɔw yɛrɛ bɛ yen ni ko gɛlɛn don a ti dan kaso yɛrɛ dɔrɔn ma dɛ n'i bɔra i bɛ traduit conseil de discipline yɛrɛ la o conseil de discipline na a bɛ se ka lajɛ n'a jɔna i la k'a fɔ ko cɛjugu de don i bɛ se ka suspend wagati kunkurunin donc o wagati kɔnɔ i ye polisi ye c'est vrai mais i tɛ polisiya baara kɛ wa i tɛ sara wa i tɛ avancer o bɛɛ ye sanction dɔ ye n'a yera k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ don a tɛ bɛn fewu sariya sɔsɔ gɛlɛn don ani polisiya hakilinaw tɛ kelen ye i bɛ se ka gɛn yɛrɛ ka bɔ polisiya la donc sanction bɛ yen
population ka rassurer k'a fɔ sanction bɛ yen et autorités bɛ ka baara kɛ pour que o comportement sugu de ka se ka bɔ policier kɔnɔ mais nin bɛɛ ko n t'a fɔ fɛn ti bɔ a la finalement fɛn tɛna bɔ a la mais n'a bɛ fɔ don o don siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba don dɔ fɛn kɔni bɛ bɔ a la et ala barika la an bɛ yɔrɔ min bɛ yen les autorités de la police le ministre en tête u ka kɛlɛkɛbere fɔlɔ o ye policiers ka tilen ka baara kɛ sariya kɔnɔ donc hali bi u k'u cɛsiri u ka information de ni ala sɔnna u yɛrɛ don nataw la u n'a ye k'a fɔ ko bɛ ka bɔ a kɔnɔ. A diyara n ye an b'a fɔ i danbele kuma ninnu kɔni diyara an ye kosɛbɛ ni miirina tun bɛ anw na bi an fa a n'an karamɔgɔ a seyidi sherif usumani madani hayidara n dalima la k'a fɔ a n'a faamuyali caman sɔrɔ aw ka nin wulikajɔ ninnu na ni anw mago bɛ fɛn na bi an ka lakana don an ka lafiya don kɛcogo foyi t'a la ni aw ka dɛmɛ tɛ c'est pourquoi a ko kuma o kuma an bɛ se ka finitigiw dɛmɛ an k'u dɛmɛ anw fana bolo nin fana y'an seko dɔ ye ka aw dɛmɛ aw tɛ minnu dɔ fana aw ka maaw kan aw ye sanfɛmɔgɔ ye dugumamɔgɔw kan o fana bɛ ka minnu kɛ ni aw yɛrɛ b'a fɔ k'a dɔw tɛ bɛn an fana b'u lase aw ma sariya bulon numéro bɛ aw ka bila la whatsapp sira fɛ ni ala sɔnna dɔgɔ fura wɛrɛ ɲininkali caman bɛ an bolo minnu ma kɛ a la ni ala ye dɔgɔ fura wɛrɛ jira n na ani commissaire de police le commissaire divisionnaire de police Umaru Dameli an na segin ka na masala in tɔ dafa maa caman bɛ yen nɔ bi min ye frontière yɔrɔw ye gɛlɛya caman kofɔra an ɲɛna jamana ɲɛmaaw hakilina ye jumɛn ye bi a bɔra k'a ɲɛfɔ an ye ministre an n'a ka chef de cabinet anw ye fɛn caman faamu an ka sigiw la ni ala sɔnna don nataw la an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ hakiliw bɛna sigi dusukun bɛ lafiya n'o kɛra dɔrɔn o ye ɲɛtaga sabatili an ka jamana kɔnɔ lakana kunda a kana fɔ aw kɔ sariya bulon don dɔgɔ fura wɛrɛ ni ala sɔnna an na sigi ka masala in tɔ babu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ ci pewu aw ka se ka bara kɔnɔfɛnw don ne b'a fɔ la a kan bɛ dɔgɔ fura wɛrɛ Sherifula Jabaramuso ka sariya bulon don an ka maa welelen kelen commissaire divisionnaire de police Umaru Dameli ne b'a fɔ la a kan bɛ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.